آل بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم آل بيت الرسول سلام الله عليكم وتسليم. بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق. نعم الأئمة آل البيت والإسام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم. مولاي صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الأطهار. ما اختلف الملوان وتعاقب العصران وكر الجديدان واستقبل الفرقدان. وبلغ روحه وأرواح أهل بيته منا التحية والسلام. ألك أنبين صوابما أنبدما شرف لا دبدما أنفلي باب بلجلي ألك كشني هنا أن بركة ألك وكننا أو ألك ننا أو يروا كرا تنو أن كرا نفا ألك ودي أما جي أن لهرا ألك أنك كرا أكنو وكلنك أن غنيو أنا ميرو أنا ندسكون كل بلجلي لفا. محمد حبنا محمد حرصنا صلى الله عليه وآله. محمد كاكا كنفين محمد كاكا أن يجو لاني أني أن نتالي دو فمنا على كان تو أكو. الحمد لله دوكم تمني أنكمنا نينا أنكرمه أنا نيما السيد شريف عثمان مدن حيدرا أي ولندا من فوقو أمبكا كما أوكا نينا نودي المولد النبوي عدل اجتماعي وتسامح وطني ناني دوفو ولا كافو موكا كلي موكا يافا. بروبلم ميمي مالا نينيرو تونيو بي كلينياتي موني بو بي انفاجانسي بي يافتي نو بي anti tayoroshi fangampa kuchama ni kuna idfa billati hi ahsan ka jugman kumbeni nyumai kuma kan goma o kumeni kuma kan nyumai mami tonyo e kana tonyo mami je e ka son mami atigile ki tubala angana dusu bla hakliye ala kan be sawbam o kuma o walanda munu no ulu dira ala kan be nafanaye ambe ala de subhanahu wa ta'ala ala ka an jogo ke ala kira muhammad o jogo nabiyun ahsana allah khulqahu nufusul wara min miskiha tatahazzabu. sifatu nabiyyin ahsana allah khulqahu nufusul wara min miskiha tatahazzabu. kira kaman kutu kira jogo ala min ladabu ka jogo nye ni danfɛnw n'u y'u u ni sago bila ka tugu ala kira kɔ u jogo bɛ ɲɛ ala ka an kɛ ten tɔ. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. O la ka walanda in tugu walanda tɛmɛnen in na ala kira a ka mawludu ani kira a kofɔra kitabu tɛmɛnenw na an bɛna Salman al-Farisi ale ka kissa de fɔ ka sɔrɔ an ɲinɛlen tɛ an balima minnu degunnen don Gaza Palestine ala ka se ka bɔda d'u ma tɔɲɔli kɛbaga ninnu ala ka fɛn ciw ma min b'u ɲinɛ u ko bɛ baara cɛjugu min na. anw yɛrɛ ka jamana in kɔnɔ an balima minnu n'u degunnenw don n'u caman ka dugu wulila u caman ka baganw minɛn'u la u caman ka dugukolow u ma se ka sɛnɛ kɛ an bɛ ala deli ala de ye hinɛ masa kira bonya kama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala ka tɔɲɔlikɛla ninnu ani tiɲɛnikɛla ninnu ala k'u kunkari ɲɔgɔn na ala k'u yɔrɔ majanya an na ala ka jamana basigi ka jamana k'a lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ka jamana marabagaw ala ka ŋaniya ɲuman d'u ma ka miiri ɲuman d'u ma ka dusuku ɲuman d'u ma u ka se ka hinɛ jamana in na u kan'u yɛrɛ ye u ka jamana de ye. jɛgɛ fanga o ye ji ye fanga o fanga bɛ fanga la o ye peuple de o ye population de n'olu tɛ yen
a b'a yɛrɛ mara wa? Ala ka an bɛn sawaba ma. An bɛ Ala deli subhanahu wa ta'ala maradenw, Ala ka dusukun ɲuman ani taabolo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. O kumana Salman al-Farisi a tɔgɔ jɛ kun ye ko Rusbe, Iranien do. Persi tɔgɔ de kun b'a la, kira de y'a tɔgɔ da ko Salman el-Muhammadi, k'a fɔ ko Muhammadu ka Salman do. Awɔ Muhammadu ka Salman do munna? Sabula Ala y'a kɛrɛnkɛrɛn a faw a n'a bɛ du min kɔnɔ, duba den do, a kun bɛ diinɛ min na o karamɔgɔ den do. Tamasiyɛnw de nana ka jira a la, fa ni ba sɔmina olu t'a fɛ a ka bɔ diinɛ in na, sabula Muhammadu ko u kun b'a dɔn mɛ u b'a dogo, u tɛ fɛ k'a da kɛnɛ kan u ka nafa o kɔrɔkɔrɔli ani o kɛrɛnkɛrɛnli o kama. Fa ninnu y'a ma ɲɛ, u y'a bila kɔlɔnkolon dɔ kɔnɔ, u to ka dumuniw ni fɛnw di fo Ala nana kabako kɛ k'a se ka a labɔ. A taara a yɛrɛ sɔrɔ kerecɛn karamɔgɔ dɔ bolo. Kumakan in de b'a tulo la kuma bɛɛ, la ilaha illallah, Isa ruhullah, Muhammadun habibullah. Ala ye kelen, Isa ye Ala ka nin de ye, Ala den tɛ, Muhammadu ye Ala kanujɔn ye. Fo a ye o hidima san 2 faturu bɛna so o ma wagati min na, o ye a ladi a ka taa arabuw ka gun kan, Shami jamana ka Antakiya, ka karamɔgɔ dɔ fɔ a ye, a taara o fɛ yen. O fana ka sɔrɔ ka fɛɛrɛ kɛ k'a labila. A labilalen sa ni minnu bɛ taama sira in kan ka taa Alakira sɛgɛrɛ Madina, sabula o y'a sɔrɔ Alakira a cira ka ban sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Olu kun bɛ fɛ k'a faga, mɛ Ala subhanahu wa ta'ala donna a n'olu cɛ, sabula a y'a yir'u la k'a fɔ a kana ne faga, n bɛ sɔn a kan kɛ jɔn ye a kan feere, n'a ye n faga o tɛ aw nafa, n'a ye n kɛ aw ka jɔn ye k'an feere o wari o na aw nafa. O k'o ye tiɲɛ ye. U y'a feere yahudiya dɔ ma, a n'o yahudiya in tora masala la, yahudiya in ko a ma a ka cogoya bɛɛ fɔ, ale ye yan sɔrɔ cogo minnu na. Ale fana ye a ɲɛfɔ, ale hakili la nin ye ahlu kitabu ye, nin ye kitabu dunke ye, la'alla Muhammadu ko mana fɔ a bɛ bɛn o ma, a t'a dɔn k'a fɔ Muhammadu kɔniya bɛ o la. O y'a jira a la k'a fɔ ko ni Muhammadu de ka di ye, a dɔn k'a fɔ ne tɛ Muhammadu fɛ, inni la ubghiduka ubghidu Muhammadan. A ko e ko ka go n ye, Muhammadu yɛrɛ fana ko ka go ne ye, n bɛna fɛɛrɛ tigɛ e la. O fana ye fɛɛrɛ ɲini, a bɛ fɛɛrɛ min kɛ ka Salman k'o labila. A ko ne ka so ɲɛma cɛncɛntɔ min filɛ nin ye, n'a a tonen do i b'a fɔ kulu, i bɛ nin bɛɛ cɛ ka bɔ yen ka taa fo nin yɔrɔ masina in na. Salman a y'a lajɛ, a ko ne bɛ se ka nin ta cogo di? Salman a ye Ala wele ni Alakira hɔrɔma ye sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Salman ko, a ko ale ko, ya Rabbi ntigi Ala, innaka habbabta Muhammadan wa wasiyahu ilayya, ke Muhammad jane ka Muhammad nɔna bila Ali ko fana jane, fa bihaqqi wasilatihi ajil faraji. O kuma Ala n bɛ Muhammad don ni cɛ, i ka se ka n bɔ nin degun in na. Wa arihni mimma ana fi, n bɛ sɛgɛn min na i kan lafiya. Ko Ala ye fiɲɛba dɔ ci, o nana ka cɛncɛn in k'a yɛri ka taa. Dugu jɛlen ni yahudiyakɛ nana k'a ye, a ko kuma ko ya Rusbe, yani Salman tɔgɔ ka da Salman, a y'a Persi tɔgɔ fɔ a ye. A ko e ye soma de, e ye magicien de, kuma n bɛ fɛɛrɛ kɛ k'e bɔ yan, e kana na kungo se anw ma yan. A taara a feere yahudiya muso dɔ ma.
kuma mina na firloma Salman ko fa ahabbatni hubban shadidan ala ya ali jarabido o muso ina o kera alefe o ya ale kanu kunna ko tamarun nako kumbo obolo o ko Salman ma hadha alhaitu lak akoni nakoy abi sakula kul minhu ma shi'ta mi ja odwala wahab wa tasaddaq saraka bwala ikan ninin kena ala isakula alebe o nakoy ina abiko bara muso yin abaka dunta usorola ko dondo la lenyebe chewolon vla duntola kaba muranga bukuna ale afayere kono wallahi ma haula kulluhum anbiya wa inna fihim nabiyyan akoni mbetse ka kira koni nga kira be soro chera kuma mina nudona kaba muranga imbu kuna sabulo yala kira ile chuga sallallahu alayhi wa alihi ma faraqatuhu ghamama klima juaka toujours wakati be suma oba aleka alabi fendo do ani kleche mamena nudona ale ka fo ala kirabula ko fede asolla ku uto don akwa don o ya soro kira kundo ani ali ani abu zar ani aqil ibn abi talib an hamza ibn abdul muttalib an zaid ibn harisa kuma mamena nudona فجعلوا يتناولون من حشف النخل تمرو ديمونو نولو برنندو كوبيكا اني تمرو لغوني تمرو نيامانيامون تمرو نيامانيامون انيامانيامون وبيكا اولوتاتا ورسول الله يقول لهم كرابكا فويه كلوا الحشف ولا تفسدوا على القوم شيئا كو تمرو تشيني sabla adoni no ka fo makote sama kwa yo de dun aka na si uka tamaro nyuma umade kwa le dona amatiki ke mpantiki muso inka ale kwa ma habili ako matiki muso ya maulati hibili tabaqan min rutabin ako tamaro kene mba feika asegi nyekele ika odia abi bon sarala faqalat muso inkwama akunyake woroy kwale nanani tamaro sigifai akoni kirati saraka dun abe kadu koni mine no ilajalain kwale abla unyekoro aleko koni saraka yi ala kirama song hadun sallallahu alaihi wasallam ako ale klara kana ni segi wore ale ko niye hadiyai kira asolaka odedu kuma mina ni ale toraka ala kira jete mine sallallahu alayhi wa alihi wasallam kira bina hadiya dun kuma mina nawe lajalanye ako bismillah ayala tokofo ku ka dun ube ubolo nyeshi ama ka adu ko ka ale to abika jete mineke abi munumunu ala kira koyan fan sabula tamashin do no khatimu nubuwai obe akola ajingila ninka shi do ulu sigi no nyokon kan obe sabali do kofo tawajjah haythu shi'ta innaka mansurun inyeshi fan kadiye ala kele no ki deme shi sabali khatimu nubuwai mbu odejira ale oye minke ale ibiri ale ifli ala kira senka sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwabo usumbu uqabbiluha bala kira sen sumbu kira ma fa makuli kira ma fo bidado ma ba barka kanga nyini ma ba bodo barka tigi fana bodo ma kunango ani dangato otodo ata fere ala kan kishiga bo oma kira kwama akomba fe ika tafo ika matiki muso yin ko Muhammad bin Abdullah ko ama ko tabi'ina hadha al-ghulam kaka efere ama ko ne ko kake fere ama
k'ale taar'o fɔ muso in ye min kɛ, muso in ko la abi'ukahu, ko t'a fɔ a ye ko n t'a feere a ma illa bi 400 nakhla, fo n'a kɛra tamoroju 400. tamoroju 400 a bɛɛ ka den a bɛɛ ka den sɔfra, dɔ ka kɛ nɛrɛmuguman ye, dɔ ka kɛ bilenman ye. O kɔrɔ tamaro sun 400, 200 ka den tamoroden nɛrɛmuguman na, 200 ka den tamoroden bilenman na. Kuma min na n'o fɔra Salman ye, Salman jigi tigɛra. O bɛ kɛ cogo di ni nɔgɔnin fɛ? Ale nana Alakira ma min kɛ sallallahu alaihi wa alihi wa sallam k'a fɔ kira ko ma ahwana ma sa'alat, k'a ye min ɲini ko ka nɔgɔ Salman ala bolo, o ka nɔgɔ. O yɔrɔ bɛɛ la Alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ko Ali ma ani sahaba minnu b'a a kɛrɛfɛ, a ko a ye tamaro min dun a k'a kolow a k'u fara ɲɔgɔn kan. Dɔ bɛ dingɛ sen, ne yɛrɛ bɛ a kolow dan. U tora ni dɔ ye dingɛ sen, kira b'a a bolo barikama in kɛ ka kolo ninnu dan. A b'a fɔ Ali ye ko ka ji k'a kɔrɔ, fo ka taa se tamaro in 400 in dafara o cogoya la. Muso bɔra min kɛ, a ye kalabantiya wɛrɛ kɛ. A ko m'a fɔ a ka kɛ tan, wallahi la abi'ukahu illa bi 400 nakhla kulluha safra. A ko ne ko de a bɛɛ ka kɛ nɛrɛmuguman ye. Jibril jiginna o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na, famasaha janahahu ala nakhli fasara kulluhu asfar. Jibril jiginna o yɔrɔ bɛɛ la, a ka kaman barikama ye ni k'o salo tamaro sun 400 in kan, k'a bɛɛ lajɛlen couleur yɛlɛmana ka kɛ nɛrɛmuguman ye. Ja pɛntiri wɛrɛ bɛ yen ani pɛntirikɛla wɛrɛ bɛ yen min tɛ anw ka pɛntiri dɔnniw ye. Sabula sibghatallah wa man ahsanu min Allahi sibgha, jɔn bɛ se galadon na ka tɛmɛ Ala kan subhanahu wa ta'ala. Summa qala li qul laha inna muhammadan yaqulu laka khuzi shay'ak wadfa'i ilayna shay'ana. Salman kuma min na n'a ye nin kabako in ye, a nisɔndiyara. Kira ko Salman ma taa fɔ i matigimuso ye ko a k'a ka laɲini minɛ, khuzi shay'aki, fɛn min ka di i ye na Ala y'a waleya, an fana ka fɛn min b'i bolo n'o ye nin jɔnkɛ in ye, i k'a d'a ma. K'ale y'a fɔ muso ye min kɛ, muso in bɔra k'a ye, a ko wallahi, a ko ne kalila Ala la, la nakhlatun min hadhihi, ko nin tamaro sun kelen, tamaro sun 400 na, ahabbu min hadhihi ahabbu ilayya min Muhammadin, ko ka di ne ka tɛmɛ Muhammad kan. O yɔrɔ bɛɛ la Salman fana y'a jaabi. Salman ko wallahi la yawmun ma'a Muhammadin, la yawmun ma'a Muhammadin ahabbu ilayya minki wa min kulli shay'in anti fihi. A ko ka tile kelen kɛ Muhammadu nɔfɛ sallallahu alaihi wa sallam, sanga kungurunin Muhammadu nɔfɛ, o ka di ni Salman ye ka tɛmɛ e kan ani bolo fɛn bɛɛ lajɛlen. Ne tɛ wari la o, wari ma ne bɔ n faso la ka na, ne nana min kɔsɔn ne y'o sɔrɔ ka ban. fa'atanaqani rasulullah wa sammani Salman. A ko yɔrɔ bɛɛ la Alakira y'ale embrasser, Alakira sallallahu alaihi wa sallam a y'i pori ale kan, ni ka sɔrɔ k'a fɔ ko bi ta kɔfɛ i tɔgɔ tɛ min dar'i la ye, ne yɛrɛ b'i tɔgɔ da Salman. O kuma ni Salmani Allah subhanahu wa ta'ala y'a kɛ mumini jɔnba ye, Allah subhanahu wa ta'ala y'a kɛ hikma dɔnnaba ye. Don dɔ la ani a balimakɛ Abu Zar al-Ghifari o nana fɛ dumuni dɔ, a ye o di o ma, n'o ye buru ye. Da'a Salman Aba Zar rahimahullah,
aw rahmatullah alayhima ala ka hene Salman ni Abu Zarri la kanubaw ka nga to ka ɲɔgɔn invité ka taa bɔ ɲɔgɔn ye ka dumuni kɛ ɲɔgɔn bolo tuma min na ni Abu Zarr n'a ye buru in minɛ Salman ko Abu Zarr ma ya Abu Zarr li ayi shay'in tuqallibu hadhayn raghifayn ko ye buru kun fila min di ma i bɛ ka yɛlɛma mun na Salman kelen ka Abu Zarr ɲininka Abu Zarr ko a bɛ komi u ma mɔ khiftu an la yakuna nadijayn ko a bɛ komi u ma mɔ o kuma in ma bɛn Salman ma Salman a ko Abu Zarr ma a ko e ja ka gɛlɛn dɛ a ko e ja ka gɛlɛn e bɛna nin buru in lagosi a ko buru in ni miiri a ye e lasɔrɔ cogoya min na i kan ka Ala fo kosɛbɛ dɛ a ko sabula nin buru in n'o y'a sɔrɔ alikama de don alikama in falenna cogo di Ala n'a ka Alaya o ka mɛlɛkɛw bila olu ka sanfin ka kabamurangaw fara ɲɔgɔn kan fiɲɛ ka olu fara ɲɔgɔn kan k'o bisi o ka ji jigin Ala ka dugukolo in kan e nana sɔrɔ dugukolo min bɛ yen o dugukolo o fana ka sɔn ka alikama in ni k'a falen a ka den alikamaden caman na o Ala subhanahu wa ta'ala ka ɲɛ a n'a ka ɲumanya o ka alikama in k'a lamɔ ka sɔrɔ ka jɔn dɔw karaba olu kana ka alikama in kan ni ka tila tuguni nɛgɛw ani berew olu ka tila ka alikama in ni ka a bugɔ k'a gosi ka se k'a folo a bu bɔ a la a mugu ka tila k'o susu wugu la ka mugu bɔ o ka tila ka taa Ala ka sebaya kɔnɔ tasuma o ye Ala ka danfɛn ye ni ka sɔrɔ ka buru in k'a jeni furu la a ko baara caman kɛra nin na dɛ baara caman kɛra nin na e man ka jɔn a la e man ka Ala gosi kuma nin b'a jira k'a fɔ Salman salamullah alayhi ale zahidu kundo ani a kun bɛ miiri kosɛbɛ nin fɔlen Abu Zarr ye Abu Zarr ko astaghfirullah a ko n bɛ yafa ɲini Ala fɛ n ye min kɛ nka a kɛlen k'a nɛnɛ a ko kɔgɔ t'a la Abu Zarr a taara a ka bolofɛn dɔ o di tɔnɔmada la ni ka sɔrɔ ka kɔgɔ dɔ nati Abu Zarr y'o don min kɛ a ko alhamdulillah allazi razaqana hazihi alqana'a ko an bɛ Ala fo Ala min ye an garisɛgɛ nin na ani ale bolo a sera ka buru dun n'an t'a la buru jalan ko an bɛ Ala fo ani kariya Salman ko ama a ko law kanat qana'atan lam takun rakwati marhuna ko ni e kun kariyara ne ka minɛn dɔ kun tɛ kɛ tɔnɔmadalan ye kɔgɔ kama i kun bɛ wasa ni buru a kɔgɔntan ye tuma an bɛ Ala deli subhanahu wa ta'ala Ala ka faamuya ko ɲuman d'a ma ka sababu ɲuman kɛ ne n'aw bɛɛ lajɛlen kuma na hali bi an bɛ kira ka mawuludu min na an filɛ nin diɲɛ laban tile min na Ala kira delila ka kuma nin waati ninnu kan dɛ sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bari sabu kira delila k'a fɔ an ye a ko ya'ti ala nasi zaman a ko waati dɔ bɛna se hadamadenw ma butunuhum alihatuhum k'u ka Ala o bɛ fɛn min bato o de ye balo ye dumuni wa nisa'uhum qiblatuhum musow de bɛ k'u ka kɔrɔ ye busɔl u b'u ɲɛsin musow de ma kɔrɔ u ni kanfɛn ye muso de dɔrɔn negeda o de y'u ka kɔrɔ ye wa dananiruhum dinuhum u ka diinɛ ye u ka wari de yani diinɛ t'u la wari bɛ yɔrɔ min o de olu bɛ yen principe t'u la mabda'u t'u la wariko u bɛ wari de bato wa sharafuhum mata'uhum u ka bonya an'u ka danbe o de ye u b'a lajɛ
fɛn bɛ karisa kun wa fɛn tɛ karisa kun wa so b'a fɛ wa bolifɛn b'a bolo wa wari b'a bolo wa o n'a ɲɔgɔn la yabqa min al-imani illa ismuh o waati ko limaniya tɔgɔ de bɛ yen mais limaniya yɛrɛ tɛ maaw la dɛ wala min al-islam illa ismuh silamɛya tɔgɔ bɛ yen n ye silamɛ ye mais silamɛya a jogo tɛ yen wala min al-Qur'an illa darsu kuranɛ kɔni a kalankan o bɛ mɛn i b'a sɛbɛnni i b'a kalankan mɛn nka i t'a jogo waleyalen masajiduhum ma'muratun min al-bina misiriw falen do misiriw jɔlen do ka ɲɛ kosɛbɛ wa qulubuhum kharabun min al-huda nka dusukun olu langolalen do ka bɔ kanda la ulama'uhum sharru khalqillah ala wajhi al-ard o waati karamɔgɔw olu de ye ala ka danfɛnw la tɔɔrɔma ye dugukolo kan sabula olu bɛ nata diɲɛ de la olu bɛ nata diɲɛdenw de la u tɛ se ka ala ta fɔ u tɛ maa su ka kɛ ɲuman kan u tɛ maa bali ka bɔ juguman na u bɛ maa wele kanu u yɛrɛ ka nafaw de ma a ko n'o kɛra hina izin ibtalahumullahu fi haza zaman bi arba khisal ala bɛ ko naani de se o tigilamɔgɔw o waati mɔgɔw ma jawrun mina sultan fanga bɛ tɔɲɔli kɛ fanga tɛ tile tɔɲɔli de bɛ kɛ binganiw de bɛ kɛ wa qahtun mina zaman ja o fana bɛ ja kɔngɔ o bɛ warakata wa zulmun min alwulati wal hukam faamaw ni kiiritigɛlaw bɛ tɔɲɔli kɛ sahabaw kabakoyara ko ya rasulallah ayabuduna al-asnam ko waati ko u bɛ na boliw bato wa kira ko naam u bɛ boliw bato mais boli façon jumɛn do a ko kullu dirhamin indahum sanam sabula u bɛ wari de kanu u ka boli wari de o waati u b'o de sɔn ala ka faamuya ko ɲuman di ne n'aw bɛɛ lajɛlen ma ala kira ko tuguni sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ko sayati zamanun ala nas ko waati dɔ bɛna se maaw ma yafirruna min al-ulama dɔnniba sɛbɛw maaw bɛ boli olu la i n'a fɔ kama yafiru al-ghanam min az-zi'b i n'a fɔ baganw bɛ boli suruku ɲɛ cogoya min na sabula dɔnniba min bɛ siran ala ɲɛ n'o bɛ ala ta fɔ o tɛ maaw o komandu ye a ko n'o waati kɛra ala bɛ u lajarabi ni fɛn saba ye yarfa al-barakata min amwalihim wari bɛ caya nka barika t'a la a filanan sallatallahu alayhim sultanan jaira fanga min bɛ bila o kunna o fanga bɛ kɛ tɔɲɔlikɛla ye a sabanan yakhrujuna min ad-dunya bila iman u bɛ bɔ diɲɛ na ka sɔrɔ limaniya t'u la ala k'an kisi ka bɔ o fana ma alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a ko an ma tuguni a ko yati ala ummati a ko waati dɔ bɛna se ne ka mantonw ma n'o waati sera umara'uhum yakununa ala al-jawr u ka ɲɛmaw n'u ka marabagaw olu bɛ kɛ tɔɲɔlikɛlaw ye wa ulama'uhum ala at-tama' karamɔgɔw bɛ kɛ natabaw ye wa ubaduhum ala riya minnu k'u ye alabatolaw ye olu ye diinɛmɔgɔw ye olu b'u ta kɛ yɛrɛyira ye wa tujaruhum ala akli riba jagokɛlaw u bɛ balo bɔrɔkɔ wari la wa nisa'uhum ala zinati dunya musow olu fana ta bɛ kɛ diɲɛ masiriw ye wa ghilmanuhum fi tazwij a denmisɛnninw olu bɛ taa u yɛrɛ di yani o bɛ komi gɔrijigɛniya denmisɛnninw u b'u yɛrɛ di fa inda zalika kasadu ummati ka kasadi al-aswaq wa laysa fihi mustaqim ko n'o kɛra ale ka manton bɛ gala sabula maa tilennen o tɛ ye u cɛ la kɔrɔ ye k'a fɔ fanba bɛ tiɲɛ quoi al-amwatu aysuna fi quburihim min khayrihim ko al-amwat u faw n'u bɛnbaw olu minnu bɛ kaburu kɔnɔ olu jigi bɛ tigɛ u ka hɛrɛ la o kɔrɔ ye kaburu jura tɛ kɛ o tuma n'an ye maa dɔw ye k'olu bɛna maaw bali kaburu jura la an b'a dɔn k'a fɔ kafiriya ni nafigiya don o tuma muminun kan k'u janto kaburuya jura la walasa an kana bila alakira ka kangaridalen a n'a ka kosudalen min ni kɔlɔlɔ b'a la an kana se ka bila o kɔnɔ ala ka hɛrɛ k'an ye
alaka wasa dama. اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم اغفر لنا وارحم وتجاوز ما تعلم فإنك أنت العلي العظيم وتمم لنا وسلم واهدنا للتي هي أقوم برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. آل بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم، آل بيت الرسول سلام الله عليكم وتسليم. بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق، نعم الأئمة آل البيت والإسام، أسباب طه بنو زهرائه الفاطم. مولاي صل وسلم